Entreprise Jangine Samake Construction ale entreprise mini analendo malien de ni tungarange lafiyali kama sojoko la e maa min be no i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka a sɔrɔ a la i jigi kɛ entreprise DSC Construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o d'i ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake Construction me so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ e maa min be yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake Construction be ta i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ be yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la coye entreprise Jangine Samake Construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Mali kunnafoni cakɛlaw ka laɲini tɛ fosi ye o de ye ka se ka kunnafoni jɛlen ni ka o ɲini ka na di aw ma fo aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ma degun ni ka o sɔrɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye novembre kalo tile 19 ye san 2024 kunnafoni min b'aw sigi k'a makɔnɔ tuma bɛɛ aw ka bɔlɔlɔsiraw olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka ministre ɲɛmaa n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye ale kɔni ye jalaki ta sibiri tɛmɛni CICB o kɔnɔna la ni ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga jamana marabaw olu yɔrɔ la jalaki min ni a ɲɛ sɔrɔ la fɛn min ye M5 RFP maaw kɔni ye meeting min ni ka o labɛn a tɔgɔya la meeting min ni a kɔni sɔrɔ la Kidali kɔni ale minɛni an ka finitigilakaw fɛ o san kelen ɲɛnajɛw olu sira fɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga a kɔni kelen ka kuma ta wagati min na a y'a ka jɔrɔnanko ni ka olu yira ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ale sira fɛ a ka fɔ la ko ale kɔni senbɔlen don fanga ko bɛɛ lajɛlen o la k'a sababuya kɛ fosi kɔni tɛ sara ale la fanga ale kɔnɔna la cɛmancɛ fanga yɛrɛ kɔni dɔ faralen a kuntagala kan n'a kun kan ka cɛ marisi kalo tile 26 san 2024 o fosi ma sara a la a kɔni kuma foyi ma fɔ gouvernement fɛnɛ o kɔnɔna la ministre n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga kan bɛ don min na i n'a fɔ bi ale kɔni saranabaliya kɔni ɲɛsinnen ale ma ale kɔni bɛ bɔ ko olu kalama kunnafonidilaw olu ka sira o de fɛ ani kuma minnu ni u bɛ bayɛlɛma fɛn min ye an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ administration territoriale o kɔɲɔw fɛ ni kunnafonidilaw b'a ka kumaw kɔni ni ka olu lase dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga a y'a tiɲɛtigiya fana ka fɔ ko an ka finitigilakaw ni o ye cɛmancɛ fanga jamana marabagaw ye u kɔni tɛ fosi dɔn EJ kɔɲɔ olu la EJ ale ka baara kɔni ɲɛsinnen bɛ kalafili kɔɲɔ olu ma o kalafili baaraw kɔni u tɛ fosi ɲɛdɔn o la k'a b'a laɲini fɛn min ye maliyɛndenw ye ko yɛlɛma kɔni o ka don Malikura ale baara tasira olu la mouvement caman de bɛ yen nɔ olu kɔni ma jɛ ni dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale ka nin kuma ninnu olu ye fɛn min ye CDM maaw ye olu kɔni y'a laɲini ko ka dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga k'a bɔ a jɔyɔrɔ o la k'a sababuya kɛ ko a kɔni ye janfan wale ni ka o de kɛ force civile maaw fana ye kuma in ni ka ale kɔ ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ka nin kuma ninnu kɔni a kuma kɛ olu fɛla ko ye k'a sababuya kɛ a ye kuma minnu ni ka olu fɔ janfanci kuma olu don wa kuma minnu fana don kɔni ani jamana ka ko olu tɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Finitigilakaw ka ɲɛmaa n'o y'u ka état major général ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko u ka lakɔlɔsili o kɔnɔna la don tɛmɛnen olu la fɛn min ye kalogɛrɛn diinɛ tigilama dɔw kɔni ye u bɛ ka baganw ni ka olu jaso ka taga n'u ye ani ka tila ka binkani wale ta ka dugu dɔw kɔni ni ka olu sɛgɛrɛ o dugu dɔw bɛ tali kɛ Til dugu Songo ka taa se Korikori ma Tugunbe ale ni Kani Bɔnzɔn dugu Tunkari ka taa se Fatɔma ale ni Minjunboli nin dugu kofɔlen ninnu kɔni bɛ Baɲangara o mara o la fɛn min ye sibiri don ye
n'o bɛnna novembre kalo tile 16 ma san 2024 sanfɛ pakurun kɔni n'o ye an ka kɛlɛkɛcɛw ka pankuru a ye karogɛlɛn diinɛ tigilamaw ni ka olu bunte an ka état major général des armées ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ olu kɔni ka baara tɛ fosi ye u mana bɔ karogɛlɛn diinɛ tigilamaw kan yɔrɔ yɔrɔ u bɛ u daraki ni ka dankari u ka bunahadamadenya o la ko fara ɲɔgɔn kan o de bɛ se ka an se karogɛlɛn diinɛ tigilamaw olu la. Bingani wale kɔni ale bɛ ka kɛ an ka jamana camancɛ fanfɛla o la fɛn min ye Kenje dugu o ye Kenje ale bɛ Baɲangara o mara la dugulamaw kɔni ni o ye dugu wɔɔrɔ ye olu kɔni bɛ ka bɔ u sigiyɔrɔ olu la ni ka u kunda sigiɲɔgɔn dugu olu kan karido n'o bɛnna novembre kalo tile 17 ma san 2024 maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni ye maa 2 ni ka olu faga duurukaw olu fɛ yen nɔ duuru ale bɛ Kenje sigida o la maa 2 minnu kɔni ni u fagara dugulamaw ka fɔ la k'u kɔni tun b'u ka foro la u tun bɛ sɛnɛ la wagati min na sa maa marifɛntigi ninnu kɔni ye u bɔnɛ u ni na ka u to yen nɔ de. An ka faba pankuru jigi kɛnɛba an ka douane maaw tɛnɛndo n'o bɛnna novembre kalo tile 18 ma san 2024 u ye tɛgɛ da fɛn min ye euro wari miliyɔn 1 ni murumuru 27 ye maa dɔw bolo minnu kɔni tun bɛ ka u dogo n'a ye u bɛna bɔ an ka jamana o kɔnɔna la ni musaka kofɔlen ale ye tɛgɛ kɔni dara u n'u ka nɔfɛmɔgɔw olu kan. Sifina chrétien dɔw ni olu ye katolikiw ye sankaw olu fɛ yen nɔ kari tɛmɛnen n'o bɛnna novembre kalo tile 17 ma san 2024 u kɔni ye joli pɔsi 50 ni ka o di san CCRF dɔgɔtɔrɔw olu ma sifinakaw ka ɲɛma k'u ka laɲini ye min ye o de ye ka se ka kɛnɛya o sabati ani ka maaw ni ka o kisi joliko dɛsɛ bɛ maa minnu ni ka olu sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso ɲɛma a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin sifinaka ninnu ma ka tila ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛ ko bɛɛ lajɛlen k'a kɛ ni sifinaka ninnu ta ɲɔgɔnna ye walasa maaw ni bɛ se ka kisi cogo min na. An bɛ taa dolanci ale bunakun o ka fɛn min ye an ka dolancilaw ye n'o y'an ka samatasɛgɛw ye sa olu kɔni kalifiyera Maroc 2025 ka dolanciba o kɛnɛ kan o n'a ta bɛɛ sa bi u bɛ na Eswatinikaw ni ka olu bisimila 26 mars ale kɔnɔna la nɛgɛ kanɲɛ 16 o wagati an bɛ dugawu kɛ Ala ka san di an ka samatasɛgɛw olu ma. Mali kunnafoni jabarani najɛbaw ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an tɛ se ka kunnafoni ale kuncɛ cogo si la n'an ma foli kɛ ka ɲɛsin an ka kunnafoni ale jukɔrɔma donba ma ni o ye DSC construction maaw olu ye Janginɛ Samake n'a ka maaw an bɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin u ma i b'a fɛ ka terrain san terrain ale papier ɲuman a bɛ Janginɛ Samake construction maaw olu bolo e maa min fana bɛ yen nɔ ko i ka dugukolo de b'i bolo i bɛ fɛ ka a jɔ ka sɔrɔ i ni maçon ma se ɲɔgɔn ma i ni superviseur ma se ɲɔgɔn ma i ka terrain a kalifa DSC Samake construction maaw la o bɛ passement ɲɛnama ni ka o kala ka nɛgɛ ɲɛnamaw ka olu kala k'i ka so jɔ k'a ban pewu ka taa tile d'i ma ka sɔrɔ i ma degunba ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fana bɛ yen nɔ a bɛ fɛ ka station ni ka olu jɔ o plan ɲɛnamabaw u bɛ u bolo u bɛ planw bɔ u bɛ tila tuguni ni ka décoration ɲumanw ka olu kɛ sokɔnɔnaw olu la o n'a ɲɔgɔnna caman a ye wele lase DSC Samake construction mɔgɔ ma walasa ka se ka kunnafoniya caman ni ka o sɔrɔ u ka baara la aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.